Aman kanumɔgɔw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu sogolen don anw na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛla la an bɛna an ka émission daminɛ émission an ka yɛlɛ don o don an bɛ invité kura de wele mun bɛna an ka émission daminɛ donc bi invité o ye surprise ye o tɛna fɔ invité bɛ tila k'a yɛrɛ présenter ni Ala sɔnna a ma yanni an ka émission daminɛ an bɛ kanubagaw fo an kanubagaw n'u tɛ ɲinɛ u tɛ sɛgɛn an b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tunkarankew an ka foli bɛ aw ye an b'an kanubaga dɔ fo n'ale tɔgɔ ye ko Mohamɛdi Togola réparateur mécanicien do a filɛ nin ye Badalabugu Yirinin kɔrɔ n'i taara Yirinin kɔrɔ kɔni n'i ko ko Mohamɛdi ayi a banna n'ale ye moto minɛ ayi a ma nɔgɔn dɛ ale ka ɲi moto dilanna kosɛbɛ kosɛbɛ donc n'an bɔra o hukumu kɔnɔna na an bɛna an ka invité ɲininka mɔgɔ ka ɲi yɛrɛ de da kɔnɔ invité bisimila saha o diyara n ye somɔgɔw bɛ nba baasi tɛ i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ mɔgɔ ɲɛna e tɔgɔ ani e jamu balamuso o diyara n ye ne bɛ wele Musa ne jamu ye Jakite ne ye wasolonka ye nka ne bangera Bamakɔ yan ka taa école dɔ kɛ village la ka segin ka na Musa Jakite bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ ani wasolonkaw de bɛ ɲɔgɔn na bi an ka baara kɔnɔna la mɔgɔ min bɛ dɛmɛ don o don ale Adama i bisimila somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ baasi foyi tɛ waaw an bɛna an ka émission daminɛ kosɛbɛ an b'a kɛ cogo min na donc Musa de b'an bolo bi Musa Jakite Musa Jakite n b'a dɔn bɛɛ b'i wele Musa Jakite i ka baara ye baara jumɛn ne ka baara n bɛ se ka fɔ baara min bɛ n bolo n bɛ ka min kɛ sisan sinon n ka baara fɔlɔ o tun ye école an y'o bila ka réparateur kɛ ka san caman k'o la théâtre bɔ n'o ye artiste o nana ka na don o la o fana kulo giriyara kɔsan in na an bɛ ka o théâtre bɔ de waleya donc o théâtre bɔ fana sababuya la film minnu tournera théâtre minnu kɛ n ye tɔgɔ caman sɔrɔ o la n'i ko an k'o bɛ fɔ bi a bɛ se ka taa tɔgɔ 10 ɲɔgɔn na a b'o bɔ fo n b'o kan yɛrɛ anw yɛrɛ n bɛ se ka fɔ ne Musa ni bɛ wele bi ka caya caman wele ko Yamuru donc o de buguna kosɛbɛ ani Zulu a tɔw bɛ yen bon ni ko i b'o fɛ an bɛna mɛn o da la donc tɔgɔ yɛrɛ bonya kama sa donc mɔgɔw bɛ n wele ko Yamuru n fana bɛ a laminɛ n'o ye diyara n ye k'a yira an kanumɔgɔw bɛɛ lajɛlen na komi an ɲɛ b'a la cogo min na an ni Yamuru de bɛ ɲɔgɔn na an ka a yɛrɛ k'a tɔgɔ fɔ mɔgɔw k'a tɔgɔ mɛn donc komi a yɛrɛ y'a fɔ k'a walawala donc an ni Yamuru de bɛ ɲɔgɔn na bi donc bi ta tɛ kɛ dɛgɛbiɲɛ nɔni a tɛ kɛ parce que i ka na dɛsɛ an bɛ to ko ye dɛ Yamuru d'accord an bɛ ɲɔgɔn na an ni Yamuru de bɛ ɲɔgɔn bolo bi Yamuru i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ i ko k'i ye baara caman kɛ i ye école kɛ i ye mécanicien kɛ i ye artisiya kɛ donc artisiya de ye nin baara bɛɛ lajɛlen ɲɔnti ka bɔ yen donc an bɛ yan artisiya hukumu de kɔnɔna la kosɛbɛ komi émission yɛrɛ ye an ka yɛlɛ ye donc an ni Yamuru de bɛ ɲɔgɔn bolo bi ale ka baara ye yɛlɛ donc an bɛna jɛ an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna a ma kosɛbɛ hukumu kɔnɔna la Yamuru ne y'i ka artisiya e y'a baara daminɛ wagati ne ye artisiya daminɛ Ala yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ Ala kelen kɔnɔ n bɛ Ala fo ni y'o fɔ o kɔrɔ ko ne ka artisiya c'est un don de Dieu Ala de ye a di ne ma ne ka théâtre bɔ ye naturel de donc mais ka baara kɛ mɔgɔw fɛ o kɛra sababu ye ka ne walawala nin ka ɲi nin man ɲi a kɔnɔ k'o dɔn nka mɛ ne ye théâtre bɔ daminɛ wagati min na mɔgɔ min kɛra sababu ye ka ne yɛrɛ lase théâtre kɔnɔ o ye Cini Kulibali ye ale ye Tɔnbɔrɔbu ka den de ye a bɛ Tɔnbɔrɔbu Sugunda Banasun kɛrɛfɛ Cini Kulibali an b'a fɔ ko Cini Kulibali voilà Cini Kulibali de bɛ to ka ne ye n bɛ mɔgɔw la yɛlɛ ni mɔgɔw bɛ tulon kɛ don dɔ a ye a ko Zulu ne ko han a ko n bɛna i di muso dɔ ma a bɛ théâtre bɔlaw kalan n'o tɔgɔ ye ko Tani Aminata Jɔnmana a bɛ Fofanala la ale de tun ye ina maître ye art dramatique la a n'a kɛ directrice fana ye fo ka na se a ka o kalan bɔli ma donc a taara ne di a ma ka ne yira a la a ko n'Ala sɔnna ko bon k'a bɛ fɛ don o don wula fɛ ne ka n'a fo ka fɔ ko Tani ko bonsoir donc ni ne tora ka n'a fɔ n'ale ka folikan mɛn a tulo la don o don ko a bɛ na n wele
ne san kelen ni kalo damadama ko la don dɔ de sa a denkɛni tɛmɛtɔ ko ne ma ko Zulu k'i tɛ tani fɔ bi ko ne tɛ taa tani fɔ bi dɛ parce que ne ma tani fɔli la tani b'a dɔn ko ne tɛ a ka ekɔliden ye donc o de kama tani banna ka ne ta denkɛni taara o fɔ a ba ye samedi min dar'o kan a ba ye ne wele ko ne ka na ne nana moto jɔ ka bɔ n ka répartiteur dɔrɔn tini nana ne wele ko tani ko i ka na ko ne ye ko awɔ n ko ni tulonkɛ don n tɛ taa dɛ ko ayi ko sɛbɛ don ne taara dɔrɔn tani sina ka fɔ ta ko Zulu ne ko han n b'a fɛ sisan i ye kuma min fɔ i ka petini na i dɔgɔnin ɲɛna segin a kan ne ko tani n ko ne ko a ma ko komi i ka ekɔliden tɛ ne ye o de kama i banni bɛ ka ne ta quoi parce que ne ma kalan a ko bon sisan nin baara daminɛtɔ ye i bɛ yɛlɛ ko 5 fɔ n ye i jɔyɔrɔ la sisan ne wɔsira cogo di ne wɔsira awɔ kɔnɔgan wa walima o ye ne kɔnɔ gannen de ye quoi ne bɛna yɛlɛ ko bɔ min sisan ko n b'o dilan k'o fɔ ale ne jɔra dɔrɔn a y'a compter a ko minute 1 tɛmɛna fisɔn 2 tɛmɛna 2 tɛmɛnen dɔrɔn sabanan ne ye 1 sɔrɔ n ko Alpha Umaru Konare n ko ni élection sera u bɛ taa campagne kɛ an ka burusi kɔnɔ dugu la mais u bɛ mɔgɔ 1 délégué en même temps donc ne y'o histoire fɔ dɔrɔn ne y'o f'a ye ka tila ka 1 wɛrɛ fana ɲini k'o d'a ma o de kɛra commandant ye a ko fisɔn tu es un bon élève hakili ka di wa comité a b'i la fana ni nin kɛra mɔgɔ dɔ ye ne ye minnu wele ka nin ko la u ma se ka kuma n y'a faamu donc vendredi wɛrɛ bɛ na n bɛ taa ni wari tɛ min na ale taara ne di Djibril Kulubali ma Djibril Jabate ale wari tɛ min ale tun bɛ éclaireur kɛ a taara ne yira Djibril la ko bon n bɛ fɛ i ka n denkɛ la passer a ka humour ka ɲi o don vendredi télé la quoi télé la wari tɛ min yɛrɛ kɔnɔ plateau kan komi nin bɛ cogo min na ne taara dɔrɔn a y'u ka plateau kɛsu pour se ka fara ɲɔgɔn ko ne ka yɛlɛ ne yɛlɛna dɔrɔn ne ye mot 5 d'a kan k'a d'a ma a ko fisɔn non tu es bien avenir b'i la donc ne ka o sketch fɔlɔ o bɔra 94 coupe d'Europe banna dimanche lundi ne ka éclaireur fɔlɔ bɔra Ami o waati y'a sɔrɔ i ka dɔgɔn dɛ ok an ka taa ɲɛfɛ Ami komi an bɛ émission an ka yɛlɛ kɔnɔna la Zulu bɔra ka min fɔ an ye a ko a taalen mara min y'a wele a taalen scène sanfɛ a ye sketch humour 2 bɔ humour fɔlɔ n'o ye Alpha Umaru Konare ani commandant bon ne tun bɛ fɛ vraiment an n'a sɔrɔ o 2 la commandant bon commandant kɔni commandant de ka di ne ye parce que mun na commandant tɔgɔ min yɛrɛ bɛ commandant la ne yɛrɛ fɛ ka commandant de ye quoi n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔɔni fɔ humour dɔɔni parce que an ka yɛlɛ de don dɛ an kana fɔ k'an ka yɛlɛ kɔni fo k'an ka yɛlɛ voilà ok Yariko i y'a fɔ cogo min na problème t'a la n bɛ segin a kan n bɛ mɔgɔ hakili lajigin i bɛ comédien caman ye ka français yɛlɛma bamanankan na caman y'a ye ne de la parce que c'est à dire ka humour kɛ bamanankan ka français la yɛlɛma yɔrɔ an tun bɛ to ka jeu dɔ kɛ an ka Sewa Yiriba la au journal ni ko sa ko mesdames et messieurs i b'a fɔ madame ni monsieur donc ka tubabukan yɛlɛma à l'envers direct ni y'o yɛlɛmalen o madame et monsieur et madame ani monsieur donc i tɛna fɔ sa ko Ami ni inspiration ye dɛ ni ko sa ko je vous salue tout court o kɔrɔ ko n bɛ n seli tout kɔrɔ sɔn je me salue tout court donc n bɛ n seli tout kɔrɔ sɔn donc c'est des trucs que min a ka nɔgɔn ne ma quoi voilà donc ne de ye nin humour dilan a ma ɲa ne y'a joué don min na semaine prochaine na o y'a joué dɔrɔn wari tɛ musow yɛrɛ ne wele ka taa u ka duloki bɔ ka di ne ma ko ne k'a ɲɔgɔn joué ko muso y'a ye k'a diyara ko mago b'a la donc cɛ dɔ de ni a muso tun bɛ ɲɔgɔn na u bila ɲɔgɔn na donc sisan muso de ye dinatigɛ cɛ la a tɛ cɛ koliji bɔ a bɛna dumuni sigi a tɛ kuma cɛ fɛ a tɛ cɛ ɲininka a t'a fɔ foyi cɛ fana kɔnɔ gannen a taara fɔ a terikɛ ɲɛna a ko cɛ n terikɛ cɛ moi j'ai un problème a ko e ye mun problème ye a ko cɛ ne n'i ka muso bɛ ɲɔgɔn na cɛ n'i nana a tɛ n fo a tɛ dumuni sigi n kɔrɔ a tɛ ɲininka hali nasɔngɔ ko n bɛ wari da a b'a ta ka foyi t'a la terikɛ fana ye kɛra mɔgɔ dɔ ye terikɛ ko ma ko n cɛ ni muso bɛ nin sugu k'i la i b'i ta juguya n'a ta ye a ye k'a to yen k'i da tigɛ a la i ka koko don n'a cɛ k'a viré pewu k'a tere kɔnɔ tugun terikɛ fana su ka bila a la quoi terikɛ fana nana kɛ sa terikɛ de sobilen ni dugutila tɛ terikɛ bɛ bɔ a tɛ kuma a tɛ wari di a t'a ɲininka a tɛ foyi la muso fana nana kɔnɔ gan k'i miiri
ne kan ka mun kɛ sisan pour que ni cɛ ni ne ka kɛlɛ bɛ se ka ban don dɔ wula fɛ dɔrɔn a tora radio lamɛnna dɔrɔn radio bɛ k'a fɔ ko ni cɛ bila ɲɔgɔn na ko ni n'a ye ko fangaso la fangaso min ka surun i la olu bɛ fɔ ka bɛn kɛ i n'a cɛ musokɔnɔna dun de don bon politisoni ninnu tɛ yen nɔ fo commandant bureau in dɔrɔn de bɛ yen muso fana presera dugu jɛra dɔrɔn dugu jɛra a wulila coyi ka taa commandant bureau la a taara a ko commandant ne nalen ne ni cɛ kɛlɛlen su dɔ ne ma nɛgɛ ka dɛsɛ a mini ba co commandant fana ko ko non ko c'est pas possible a ko commandant ko sɛba bon aussi tɛ koyi o mina ma nɛgɛ ka dɛsɛ co a ko mais ko il est fou a ko non commandant a tɛ ko la bula koyi ale ko la bula halan tɛ goy la commandant ko ko mais ni l'argent et ni repas a ko hɔn commandant yɛn mina dɛ wa ni gulemaw bɛɛ lajɛlen ni ni nin ɲɔgɔn kan hali mɛrɛtɛ a ma da i ma donc nin n'a ɲɔgɔnnaw de o ye a bamanankan ye parce que n'i seginna k'a fɔ mɔgɔw b'a ta tugun u b'a yɛlɛma tugun voilà mais bila yan nɔ maintenant deuxième ye min ye c'était Alpha Omar Konare donc ne y'a fɔ ne ni tanti yɛrɛ an fara ɲɔgɔn kɔ dɔɔnin d'une sɔrɔ a ma kɛlɛ mais a kɛra menace de ye pour k'an sɔn hakili la k'a yira k'a fɔ ko Imursi man ka nɛnɛni kɛ directement c'est pas bon il faut toujours modérer voilà o de tora anw bolo donc anw y'o mara de to an kun parce que mara fo fana y'an corriger n'o de ko an kana nɛnɛni kɛ Imuru kɔnɔ cogo si la c'est pas bon parce que il y a milliers de personnes min b'a lajɛ donc bɛɛ bɛ ka hakilinata ta voilà Alpha Omar Konare ka parti wagati disons a ka famaya waati u tun bɛ taa campagne kɛ burusi kɔnɔ duguw la donc mais n'u bɛ taa mɔgɔ kelen de bɛ délégué o bɛ u jama jɛ kan fɔ maintenant au village o fana mɔgɔ kelen bila dugu kun ka kuma b'o fɔ donc parti mɔgɔw y'u ka kunnafoni di ko aw nana ka na se yan k'a dɔn n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ dugu mɔgɔw kan k'o f'u ɲɛna u bɛ o de fɛ donc hakilina ye min ye ka ɲɔgɔn faamu nana o dɛmɛni de kama dugu fana ka mɔgɔ min bilen n'o cilen don o fana wulila o ye nan'i jɔ a ko yɔrɔ an fɔ ko Alpha Omar Konare ani président donc n'u ka délégation o don mais olu ka faamu na ale ko Alpha Womaru ani Konare ani président ani bɔgɔfilanama délégation an n'an ta dugu la yan o diya ne kosɛbɛ nka hami min bɛ an nɔ f'an k'o de fɔ a ye o ye jumɛn ye o fɔlɔfɔlɔ o y'an siraba ko ye k'o dilan k'o ɲamɛrɛrɛ k'o bila o ma bɔ ye an na dugu pɔnpe ko fana dɔ bɛ k'o ɲa tewu ka ji bɔrɔ bururu o fana ma bɔ ye a kɛ wuli jamɔ k'o bila an na jiginnɛ rɔ nka adamaden fɛn saba de bɛ yen kelen ma jɛ i la mɔgɔya ma dafa dɛ o f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye o fɔlɔ ye jumɛn ye a fɔlɔfɔlɔ o ye hakili ye filanan o ye ɲɛkili ye sabanan ani dɔɔnin ni mɔgɔ b'a la k'e n tɛ n kɛrɛfɛ n b'a ɲɛfɔ o ye dɔɔnin dɛ o ye dɔgɔyama de ye quoi sɛmaranfɔ na kɛmɛ donné se dɔnni la ko pourquoi ne nɛnini kɛ ne n'ale cɛ ko ne y'ale de nɛni ne ko tan ni walayi ne minɛ i ye nɛni fisɔn ko tan ni walayi o fana ne nkalon tigɛ n ko ayi tan ne ma nkalon tigɛ jɔn ne nɛni kɛ n ko ne de dɔn pourquoi e bɛ nɛni kɛ n ko tan ni walayi ma nɛni kɛ ah bon ne nkalon tigɛ n ko tan ayi ma nkalon tigɛ walayi alors e bɛna min jouer nin c'est des milliers de personnes qu'il faut voir à la télé ne bɛ sɔn k'e bila ka taa nin fauteuil la i b'a fɔ ko ani dɔnni ni mɔgɔ ko dɔnni ye jumɛn ni mɔgɔ min sɛbɛ don a bɛ e kɛrɛfɛ o tɛ télé kɔnɔna i b'a ɲɛfɔ ɲɛna o dɔnni kɔrɔ ye nin de voilà non tiɲɛna hakilima b'o faamu hakili ɲɛkili ani dɔn a banna e fana ye nɛni kɛ dɛ ayi ne ko ani dɔn ayi non i ma k'a bolo jigin ayi ne ma bolo jigin ne ko hakili ne ko hakili ɲɛkili ale ko ani dɔn ayi b'a tabali sanfɛ i b'a tabali sanfɛ n'o kɛra n tɛ dɔn a la celui qui veut voir i b'i wele i b'a ɲɛfɔ o ɲɛna voilà donc o de kama comédie ka gɛlɛn comédie normalement INA yɛrɛ kɔnɔ a kalanni don ne ma kalan mɛn a fɔra ɲɛna cogo min madame fɔ na ko un artiste n'i bɛ plateau kan i artiste de il faut jouer mais n'i tilara ka ban k'i micro di k'e jiginna ka ban kɛ i yɛrɛ ye quoi kɔrɔ ye di kɛ mɔgɔ sɛbɛlama ye bon anw ye sira dɔ de ta k'a fɔ an kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'o ye zantigi ninnu ni ala ka hinɛ o ninnu na olu ka groupe ye a don jara don ma diya olu bɛ dɛmɛ télé la an minnu ye film dama damaw kɛ an kana fɔ k'an bɛ an figure serré kɛ k'a kɛ comme ta cogo sinon an bɛ tunun donc mais an ka danfara fana don an ni mɔgɔlankolonya cɛ c'est à dire an ka tulonkɛ mɔgɔw fɛ da la ka mɔgɔw ka kumaw laminɛ ka kuma ka tulon k'u fɛ
mais en kana yugoroya ke dans les carrés ça c'est trop dépassé voilà o de espace bani mo ci ami nya fam Zulu ako na fa ako gay Adam ni 94 te ou 84 bon ni santé o gaja mais au wati moi do ay film chamanke mais film bena atoro do yalma toko mumbila ibola ko nga fra fin no ye Zulu an yamuri mais chamambe mais yalma ibse ka film kilo kele ibse ka na toko fin ya bon parce que toko mumbe voilà les gars film folo ka participer c'est grâce à André actuellement avleni anga fedama fleni pyramide là voilà chaque mois si sogo de tomber ka film réalisé et nyare la claqué au jardin so mben bon si je me trompe pas il y avait un certain David atumbe ina kono sur mani du temps même gon dilanga gon foke ina David voilà ina David anga follo ina David maigano voilà David de kono ko film ba ka tourner ko ngaji jangata boy claqué là ko so men gon digela ina kono awajan krefe voilà donc tara maintenant cey ne wele ko ne kana sigi na sigi ay ne ga figuran ne ga film tourner folo kera oye mais ka artisia damné ça se faisait en 85 Djibril Diallo paie son âme au cas tout l'angle de Carrefour Konana de voilà tu es soumis avec ton bugu méridala donc on gara armassé des effets de là bon ni film follow mi tourner au wofuma mais ma tourner gara figurant wofuma ko Victoria voilà Victoria donc gara o figurant min kelem pe désigner là ka duni singa dun ka bunga ban voilà on garo follow flana il y avait un monsieur bon on est sur le plateau ayambla barala mais ama warsoro il s'appelle Koulibaly ayam wele kata garda bambe ni train bege joaro la mo be do afata train gar konana immeuble mun be na ayam wele antara kata film tourner ayar personne que antala kata comment dire c'est quartier Mali do quartier ayano mayambugu Sogongo, Antara au film tourné Koulibaly avec une fille qui dansait et déjà qu'elle dansait, elle s'appelle Aïché Sangaré. Le David donc diamant sur le donc Neni Aïché Antara au film tourné Koulibaly là quoi. Bon film terminé quoi fait un film avec Onyx. Voilà Onyx Bokara ngara polcio là ouais nyen Nicolas Kosobe bon to be fo parce que ni rôle de dirima quand tu joues avec un délinquant bon tu es sur du terme voilà ni mo ko be jouer je do be ni apta délinquant kono ni alem ni policier donc mais taxi mabolo yoro ni ye zo mene sa ou bien ba maganci ni délinquant mena nem parce que nan ya pol ko quoi policier délinquant mena o délinquant banen wa la mo tala donc policier ni quoi voilà ni ni grand na quoi quand on entend de tourner maintenant après ko couper ni cla do ne tasa ay ven bon cla sa ga do fraka bo abone kele voilà bon donc e oni simo wa film yi bon anye film wala ke ko fana ko fat ko no tikele bon ko fa anye film do fana tourner j'ai oublié son nom là voilà ngara Sungalo avec Issa Koulibaly voilà vous to ka partir do blabla film kan c'est ça donc Sungalo là voilà Sungalo bon ko fait do fana yemwele ka nke aka fanga figurant atodi inte figurant ingara livre fere wala un blanc l'état jigoroni para donc yemwele entre lycée Massamagana donc la livre fere là wala c'était avec les drones là un vieux là Dashi bala mais personne il est décédé choroba jema kado kedo ta Dashi jema bala na les barke on voilà bon audio livre fere o tezanga ngere to ka fanga boson après ambora anana yan Cheikh Diallo Mali kuna foni film na donc ani film de fana ko ngara Koulibaly fana wala bon ani ura de Ségou ani ura de Ségou ke ani la langue et les dents au cas deuxième ni au troisième donc anyolu fana ke bon ani film nguru de fana be nyoke do bulo finalement nana ke luka film grima maro bon moi titre fo ça mais au conseil de quoi voilà donc hakli be film na yoy ani anga
à travers des Nataba et Soulamini, on appelle le film Kanti. Voilà, donc voilà, nous le ferons. D'accord. Voilà, Hagli Turamun voilà. D'accord. Ami, nous la croix, la femme grala. Mais Zulu, toi Zulu, nous sera toujours. Bon, Zulu ni Dara depuis dans les années 81. Parce qu'il y avait un Ivoirien qui viendrait au Mali, à Bamako. Et donc, aller, mais Negeruta, Imasi, Miskilene, Kundu, Kosabe, Kokolendo, Amafumako, Adamadin Sama, on veut du moto de la Bedo Sama, on veut plancher d'Aka, avec Mobile Bulkayene. Donc, avec Jigin, avec Moutala. Ok, il altère. Bon, si, il y a là, c'est en 81. Bon, au-delà, au tiers, les démarrons qu'on a. On va faire là, nous sommes là, ni plaque nous va bouger le photo va. Beaucoup de gens va à photo afficher ça en rossant. Voilà, donc nous des tchéngo en bolo chindo manga kana kunkoy. Bon, voilà sur le pain de bolo, l'amba là va pousser Canada, l'âme do ka glisser cadeau. Donc oui, comme chien na kai kunsi quoi venir. Tchéne kungolo korika ka avec un modèle quoi. Non on est mieux. On nga bon. Bon, j'ai un parent grand frère de Bachou Konati. Lui, c'est un saboteur, ben, saboteur de Flonga Kadaï, quoi. Voilà, allez, hop, ça c'est grand Zulu Inkata, Zulu Indonésie. Non, je crois. Non, qui est Zulu, non, je n'aime pas ça, ça n'a pas mal. Né de Njija, comment on a quelqu'un qui a essayé, qui a toqué sa mille fanny Bekala. Nous m'avons mis en forme. Je n'ai pas de à un willy go Zulu, ne pas comment. Capable de go Zulu, comme on y croit. Go Bachou le gagne, après on va tabla. Mo ba tanko. Donc ai Bachou le go Bachou, ko ba ton fane ko Zulu ni korede. Bo mi zorba da tsaka Zulu fo kwa. Ale ko Zulu ni korede. Kwa e ko Zulu. Ko Sud Afrique, tukoro mo do de be. Oluka tabia de ne go kun ka fetando lada kono ko me ko fla bisiki wudi do. O ga ko benando bagamara ani yere la kana o temana na ko fe kwa. Ko sino ko lajiri ko ka ko la ko tere. Voilà, mais il reste au mot du dos. Voilà, quand on va en faire un on a du dos. Ah, ne pas quoi. Oh, quand on te coach du coup, alors mais on te coach du coup, ou la minute. La matinée, mi a pas de moula jet. La matinée, mais on a gagné que reporter. La matinée, donc voilà, il y a la minute clé. Donc, on continue Zulu. Voilà. Mais il y a beaucoup de aller donner Zulu fana donner. Voilà, donc maintenant il y a Murunana, film nana c'est un théâtre que ko yamdu film bon befana na ota. Donc on va continuer nous. D'accord. Yerramu fanana o ben wele wari. Were ko ben ane kene blo de king passé. Na sara war di yorma film na mali télé la dron était souffle là ça va que donc ça ne délai. Atenere ko. Non, mais souvent les gens sont attaqués dit doma. Ça c'est lui actuellement oui voilà ameta no crofé na so kesa mi bulu ay famille chama sural ma do kan mo ko fene famille chama sural ko sebe Zulu nyamuru to gacha ay mais wari yoro de la wari masolo ko aklito en flel wa aklito war ko yoro la ko abe ko ni Zulu la fin solo la Yamul la fin sur mais ça nous dira voir quoi na warma soirée parce que moi la warma non ce n'était pas ça nous dit c'est la langue et les dents la langue et les dents la langue et les dents faut aider ma soeur mais elle s'est dit ouais avec comme si ça non disons c'est Erdombougou même Erdombougou ah ouais Erdombougou là wartiki Erdombougou là voilà la langue et les dents on gara mga wulu de yino la o wulu yino ma jam mena wulu yino ko so wulu ma soro aywa ko d'accord donc marocain boy wala chama ya soro la effectivement yamuru be faka fo comédie konna la mo la ngulu baradu na mo la ngulu tisiraki ko sebe jara madame na na fona laba professeur mi a kala encadré ya kala kala li jeya siraka odo ibe yelkuwe mena ala tame doni kala ni yoro ta fanfe madame fofana ama tanne école sola mais ni netunye nga sketch soro meta o ira la bo la me bo fo pisson e ben boala e ben do ala e ba tiya o de kan kana e murjenya ni murjenya la men be goya mo bolo to do e murdo be waso ala ban ndron yele koy donc e ba zo ne dron mo be afam ko sebe voilà donc ni tu me fam nuke meta ira la ama fulu maram fofana alikante film na yani ani mo gon nga nyondo yani ani nin to ka nyondo ne Fakimba Jara mini Yorobi Yala Fakimba voilà ani atawade Seydou atawade o Seydou Doumbia mimbe Issa Koulibaly no fait voilà o Seydou Koulibaly
o tun bɛ an ka film kɔnɔ mais école maître de tun don parce que a ko catiri bɔ k'ale t'a ɲɛ dɔn ko an ka se k'a dɔn a groupe la bon ni ne ma nin fɔ mɔgɔw t'a dɔn ko bɛ n'a wagati an ka foli bɛ seere voilà bon radio emergency sani a ka na sani ne lajɛ ka ɲɔgɔn dɔn an tun b'a dɔn an ka jeu kɔnɔ an tun b'a kɛ cogo di ne bɛ taa muso min nɔfɛ ne ye chauffeur de ye o y'a sɔrɔ ne bɔra donc maintenant ne bɛ segin ka n'a sɔrɔ ne muso ni cɛ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na maintenant a bɛ fini siri a kɔkɔ la ka fini wɛrɛ minɛ donc cɛ min bɛ so kɔnɔ ne nana o minɛ pour que ne ka n'o ye ale bɛ fini yanga o bɛ wuli ni kasi kɛ ne ma ko nin jɔn wuli ni yan a fɔ ko ayi ko a sigiɲɔgɔn dɔ ka wuli nana k'ale bɛ n'o bila a fɛ so kɔnɔ komi ne tɛ yan k'a b'o bila ale n'o ta ɲɔgɔn baro ka tɔgɔ dɔn yɛrɛ sɔrɔ o b'ale la yɛlɛ quoi donc a bɛ to ka fini ɲaga ne ɲɛmɛ ne bɛ don cɛ bɛ bɔ a bɛ tilen ka taa cɛ bɛ boli ka taa ne tɛ cɛ ye an ka radio emergency fɔlɔ-fɔlɔ de ye nin ye radio emergency nin layi de nana ni a ta ye ko ale ta ye anw ta ye quoi mais c'est pour dire que espace yira u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ kelen donc quand de daminɛna a mɛnna ka sɔrɔ an ni nin tɛ ɲɔgɔn dɔn quand c'était Dumiya mais tournage don de a yɛlɛmana ka kɛ Kante pour que sinankunya ka na quoi voilà so acteur fɔlɔ de tun ye Fagimba Jara min yɔrɔ bɛ yala sani an ni tɔ ninnu ka ɲɔgɔn dɔn mais après an nana fara ɲɔgɔn kan wagati min na an ye film tourné daminɛ don min na Traoré de tun ye Kante mais il n'est pas mɔgɔ a t'a ka fɛn na ale mɔgɔ tubabukan na on dit qu'il n'était pas dynamique quoi voilà donc an y'a fɔ bɔ ale kana wotoro pousser la maintenant solo kana bila Kante place la mais o fana na comme rasa digilen b'ale kun donc an ko sisan an ka fugula kɛ fila ye an ye fugula don ka fugula fila don a kun pour que a wɔrɔ bɛ se ka datugu mais an tɛ Kante kɔnɔ juste an bɛ min kɔnɔ o ye Bana Fofana ye ne kalan cogo min a ye n kalan parce que n'an tun ye sketch sɔrɔ an tun t'a yira a la a tun b'a lajɛ yɔrɔ min kan a b'o bɔ a la mais a b'o fara kan min bɔ a la a b'o bɔ a la exactement an ka foli Bana Fofana ye k'a ɲɛna ka na da 45 minutes la ko pisɔn a ye temps min kɛ nin ye mais fɛn min ka ɲi mais fɛn min y'a to a ma 1 heure sɔrɔ o ye parce que aw ka kuma ka teli ɲɔgɔn kɔ donc n'a y'a cun k'a sumaya a bɛ taa 1 heure 20 ɲɔgɔnna la ale ka baara de don a b'a baara don voilà donc Bana Fofana ka an kalan a ma sɔrɔla nin ɲɔgɔnnaw de la d'accord an ka foli b'a ye kosɛbɛ o don an ka foli Bana Fofana kosɛbɛ ouais formera so formera école la a bɛ formateur ɲuman k'i former dɔrɔn o don e kalan min sɔrɔ so yɛrɛ dɔw bɛ kɛ o la u t'o sɔrɔ kosɛbɛ effectivement i ka kuma bɛ an hakili jigin Bulonba la an taara Bulonba la a Loli Franjɛ n ka foli b'a ye a ye comédien appel kɛ comédien camanba i n'a écoledenw caman tun b'a la ani minnu ye écoleba ninnu kɛ a ko chaque comédien tu dois te présenter à faire un sketch tu n'as que 3 minutes hakili b'a la i n'a écoleden dɔ je ne sais pas un élève la ale bɛ écoleba de la a yɛlɛnna a y'a fɔ k'a fɔ ko science juridique pam ka 3 minutes bɛɛ kɛ présentation na a tilala bamanan k'a bɛ sketch daminɛ ale Franjɛ kama ko non ko c'est bon ko le temps ko c'est bon ne dabali banna voilà donc ne ye mɔgɔ caman ye olu ma passé mais ne ma kalan directement ne yɛlɛnna dɔrɔn ne ka jouer k'a kɛcogo la ka jigin a ko bon ko on s'appelle ko reste contact ne wele don ne kulera de ko ne fana b'a la ko ne taara kɔ donc o b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn n'i ye kalan min sɛbɛla n'i kalanna komi a bɛ cogo min na kalanyɔrɔ ɲuman n'i y'a sɔrɔ a bɛ i la progresser quoi voilà Ami an bɛ tɛmɛ ni question ye joona Zulu Ɲamuru ne i ka comédie nin bɛɛ kɔnɔna la i ye caman expliquer an ye caman faamu mɔgɔw ye caman faamu mɔgɔw y'a faamu kosɛbɛ o don est-ce que projet dɔ b'i bolo projet min bolo projet dɔ b'i bolo i bɛ fɛ ka mun réaliser kosɛbɛ parce que i baara in daminɛ i yɛrɛ date mun fɔ nin a ka jan dɔɔnin 94 ko sisan normalement a bɛ se ka kɛ projet dɔ b'i kun na i bɛ fɛ ka réaliser mais dɛmɛbaga ko b'a la c'est vrai mais ni projet dɔ b'i bolo i bɛ se ka projet fɔ mɔgɔ tɛ ala bɔ fan dɔ an bɛ yan an bɛ studio kɔnɔ mais mɔgɔw de ɲɛ b'an na bɛɛ ɲɛ b'an na Mali kɔ kan kosɛbɛ bɛɛ ɲɛ b'an na kosɛbɛ i ka projet fɔ i ka kan ka dɛmɛ i bɛ dɛmɛ o quoi don parce que ni mɔgɔ bɛ baara kɔnɔ a mɛnna a sɛgɛnna o don il faut k'a ka dɛmɛ même fɛnɛ don a bɛ ka dɛmɛ baara hukumu de o kɔnɔ don baara kɔnɔna de don kosɛbɛ a ko ka wari ta ka d'i ma i k'a dun o tɛ mais i bɛna wari de ta ka i bɛna projet mun voilà an bɛ Jarasuba ɲininkali diyara n ye n b'i fɔ avec Yalikuye aussi fɛn min ye dɛmɛ yɔrɔ n'i y'a kuma fɔ ka ɲɛsin mɔgɔ ma ka ban i baraji tɛ ban parce que dɛmɛ
a bɛ fɔ ala de b'a latigɛ adamadenw de b'a waleya kosɛbɛ ne ka projet bɛ ne bolo projet fɔlɔ ye min ye o ye n b'a fɛ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka u dege théâtre taabolo la ne ma kalan kosɛbɛ mais n ye fitinin min théâtre kɔnɔ donc n bɛ denmisɛnninw dege o la i y'a faamu dɔn ninnu ni dɔnkilida olu t'a la théâtre bɔ i b'a kɛ cogo di i b'a daminɛ cogo di i bɛ mun fɔ a bɛ fɔ cogo di i jɔ cogo i taa cogo na cogo ladamu bɛ taa cogo jumɛn na donc n tun bɛ fɛ ka o kosina labɛn mais bamakɔ yan ni i min kan ka labɛnni kɛ ni e yɛrɛ labɛnnen tɛ i bɛ minnu wele o t'i jate parce que ne tɛ semaine kɛ ni mɔgɔ dɔ ma ne wele Yamuru n bɛ fɛ i kan don i ka groupe la n bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye i ka nasɔn hakilimaw na ne t'i jɔ mɔgɔ la k'a fɔ fɛn t'i bolo walima i nɔgɔlen walima i bɛ ne déplacer fɔlɔ ne t'o mɔgɔ ye a comédien tɛ yen min ye ne wele k'i mago bɛ ne na ko ne y'i négligé o tɛ yen a ka jan ne bɛ déplacer ka t'i kunbɛn i ka téléphone bila magnétophone na n bɛna conseil min d'i ma cɛ fara muso kan n'i y'a kɛ i tɛ ci mais nin yɔrɔnin n'i ye nin fɔ mɔgɔw ye minnu ka hakili faamu ka surun u bɛ s'u ma mɛ ko n terikɛ ni e y'a dɔn ko n'i y'o kɛ mɔgɔ ye munna e yɛrɛ tun t'o kɛ ka kɛ fɛn ayi mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a b'a si kɛ sɛnɛ na a bɛ sa sɛgɛn na a tɛ fɛn sɔrɔ o ye ala nɔ ye ni mɔgɔ min anw ye k'a fɔ ko an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ko cogoya t'an bolo an tɛ jigin mɔgɔ la koyi an bɛ jigin ala de la o de ye latigɛ kɛbaga ye an bɛ baara kɛ an bɛ sababu ɲini mais ni min kuma ma se o tɛ kɛ hali sababu n'i y'a ɲini n'a kuma ma se a tɛ ɲɛ i y'a faamu donc ninnu ye fɛn dɔw de ye ne ka o denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka hakilina d'u bolo donc o ye nin ye o ye projet fɔlɔ ye filanan o ye jumɛn ye n b'a fɛ ka dɔnkili fara n yɛrɛ bolo la o ti mɔgɔ degeni ye quoi parce que moi je suis wasolonke ne ye wasolonka de ye bon dɔnkili dali ka nɔgɔ ma mais dɔnkili filɛ nin ye ale tɛ tricher namara t'a la i bɛ dɔnkili da k'a ɲɛ i yɛrɛ ye dɔ k'a la i yɛrɛ dɔnkilidala ye i yɛrɛ ɲɛna ekɔliden ye komi ale ye cogo min na donc dɔnkili bɛ da jɛlenya la ka tilen ka ɲɛ k'a fɔ ka kɔrɔ k'a la min bɛ faamu voilà donc dɔnkilida ka di n ye n bɛ fɛ ka dɔnkili fana kɛ n ye dɔ k'o la yɛrɛ ka ban donc o dɛmɛw o bɛ k'an sɛgɛn dɔɔnin o ye filanan ye sabanan ye jumɛn ye n b'a fɛ artisiya kɔnɔ Mali kɔnɔ surtout à Bamako retraite tɛ anw artisiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an comédiens parce que artiste min dɔnkili da o ka sɔrɔ ka bon ni comédien ta ye parce que n'i m'a sɔrɔ jiginfɔyɔrɔ i n'a sɔrɔ kɔɲɔyɔrɔ an dun ta n'an yɛlɛnna théâtre min b'an bolo an b'o de jouer an bɛnna min kan i b'o d'a ma o yɛrɛ fana o dɔ tigɛ o la donc an ta ye sibilayalama ye bon n'i bɛ dɔnkili da i bɛ dɔ sɔrɔ o la donc n b'a fɛ ka retraite ɲɛsigi fɛn jumɛn na o ye ka yiri ɲini ka yiri louer yiri louer veut dire n'i ye planches caman san n'i y'u da n bɛ kaye k'o la sojalaw bɛ yen ni min mago b'a la o bɛ n'a louer n b'a retirer k'a bila kɛsu bɛ yen n bɛ taa wari bila jimɛni na n bɛ wari bila banque la donc de plus a bɛ caya n bɛ yiri san a bɛ caya n'o buguna n bɛ se k'a kɛ n yɛrɛ ye n b'o kɛ cogo di n ka so n b'a jɔ ka so tila fila ye n ye so tila fila ye fan kelen n ka denbaya ni n ba an b'o bila fan kelen kɔnɔ maintenant le reste la an b'o kɛ loyer ye o kalo sara an bɛ se ka balo o la ala ma kisi la ni n tanyana don o don n ka denbaya tɛ kɔnɔ guwa o tɛ dulon mɔgɔ la quoi ne ka vie ye min ye nin projet de bɛ ne bolo ni mɔgɔ minnu sera k'an dɛmɛ a ka di n ye bon i yɛrɛ ɲɛ bɛ n kunsigi bilennen na yɔrɔ poussière b'a la Yamuru bɛ Jakarta de kan o Jakarta yɛrɛ sanga ni waati bɛɛ tɛmantigi dɔ bɛ ne gosi ka yɔrɔ dɔ kari n'u ko ma ko patron ko an ka dilan n terikɛ ta fɛn tɛ ne kun ne bɛ moto de kan ni e ye ne ta sara n bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ta kari n b'o sara n'a sara ma sɔrɔ n bolo n ma taa polisi la wa voilà an ka sira ala ɲɛ ta mais taa dɔɔni dɔɔni han ni ni bɛɛ ni bɛnna don o don a bɛ kɛ ɲɛna o don ta sara tɛ ma sɔrɔ la bilen o de b'i jɔ quoi voilà a ko de don n ka projet ye nin ye d'accord an filɛlikɛlaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Yamuru ka a tɔgɔ a bɔra ka misɛn min fɔ nin ye an mɔgɔ dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ la baro ni Gambi o Mamala o Samaseku o an n'an jɔn tuguni ani Batuli a y'a lajɛ an ka dɛmɛ don parce que
n'a fɔ comédien bi ça an bɛ c'est-à-dire an mago bɛɛ ka dɛmɛ la an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la an b'a f'i ye e ko tɛ dɛ Yamuru i m'a don an da k'an ka f'u ye dɛ an ka plateau suivre o de kama ye ka dɛmɛ don artistes ma parce que bi maa kelen fanga bulukɔndenkelen tɛ bɛlɛ ta dɛ a b'a yɛrɛ école k'a la an sigi o sigi an b'o de fɔ mɔgɔw ye an filɛlikɛlaw ɲɛ b'an na vraiment problème bɛ yen k'a fɔ Yamuru y'a don an da o tɛ an mako bɛ bɛɛ hali anw yɛrɛ min filɛ an mako bɛ dɛmɛ la Ami e tɛ mobili fɛ yan Ami b'i bila Jakarta kan dɛ voilà i bɛ tila k'a fɔ tuguni Ami fana ka ɲi Jakarta kan dɛ parce que la mɔgɔw b'a ye ka ɲɛ a cɛ ka ɲi a ka bon a jɛlen et puis a ka maga ka maga la ne an ye gawa ye sa gawa ye i da sera muso dɔ ma ko Batuli ne kɔni m'a fɔ Kayitaga senfɛ n y'a ye mɔgɔw ka vidéo la TikTok kan ne tun ma deli k'a ye a tun ka di ne kosɛbɛ ne k'a ye nka Batuli ka ɲuman kɛli mɔgɔw y'a fɔ ma caman depuis ɲinan tɛ mɔgɔ caman ko ten ko Batuli a bɛ mɔgɔ dɛmɛ a bɛ hinɛ mɔgɔw la kosɛbɛ wa a ti mɔgɔ dɛmɛ fugariya kan bon a ka mɔgɔw taara baara yɛrɛ kɛ la sa mais ko ciden ne taara ne yɛrɛ taara n ko n bɛ jɔ k'a lajɛ wasa n na ɲɛ d'a kan nka ne m'a ye Ami Jarasoba a bɛ kɛ Yariku ye ne Yamuru ɲinan de ne donna delili la i b'o kɔrɔ dɔn wa parce que plateau dɔ kan u y'a fɔ ko a fɔra ko n bɛ delili kɛ o y'a sɔrɔ n tɛ mɔgɔ si deli mɔgɔ kelen pe Yakuba Dunbiya Erzana dɔrɔn de deli Yafo Masigi kosɛbɛ l'homme fort ale do kɔni Yaku wallahi Yaku ye burankɛ de ye i y'a fɔ awɔ tiɲɛ Yaku ye ne burankɛ de ye Yaku ye burankɛ mais e tɛ taa fɛ yen ayi burankɛ tɛ dɛ ne de burankɛ don bon e ye burankɛ mais ne den de don Yaku ye Dunbiya ne ye Jakite de ne den de don dɛ awɔ fɔ Yaku ye e de bɛ taa ne ka burankɛ de f'i ye basi tɛ n b'a fɔ a ye an bɛ Yaku fo yan fo Yaku ale ye ne dɛmɛ kosɛbɛ Yaku a ka parking filɛ nin ye Yirimajɔ station tan ni sini b'a ka parking la mobili ni fɛn caman feere Yaku o de bɛ ne ladiya a bɛ malo di yan a bɛ kaba di yan kosɛbɛ a bɛ saɲɔ fana di yan a bɛ taa wari fana di yan donc o Yaku o ne tun b'o de deli mais u nana fɔ ko ne bɛ delili kɛ donc sisan ne fana y'a yira maliyɛnw na cɛ fara muso kan ne bɛ bɛɛ deli parce que ne bɛ k'a ye san laban na n'i ma delili kɛ mɔgɔw t'a dɔn ko i mago bɛ fɛn na quoi n bɛ Isu fo Petit Gimba Petit Gimba ye ne ni Musa wele Isu Keta ko an ka na an ka thé pulsé dɔrɔn kɛ ka warimugu ci an joli ma an yɔrɔnin kelen a tilara ko Musa i ni Yamuru ni kalo sara n bɛ fɛn dɔ fɔ a ye t'o kɛ Petit Gimba diɲɛ don o don a bɛ sun Isu Keta don o don a bɛ sun ni yɛrɛ jɔli ɲɛna gerefekɛ nana ka na fɔ ko ko bi kɔni k'ale ma dumuni kɛ a ye bolo don a kɔnɔ a ye wari min bɛnna a y'a wari biye bɛɛ d'a ma ayiwa an ka foli bɛ Petit Gimba ye n'u k'a ma ko Isu Keta kosɛbɛ an ka foli b'a ye donc Batuli yan fo Sotiba a ka dɛmɛ don Yamuru ye a ko mɛn tuma bɛɛ u b'a fɔ k'a bɛ dɛmɛ kɛ k'a bɛ mɔgɔw dɛmɛ ne fana b'a ɲini Batuli fɛ ne Yamuru n'a sera ka ne dɛmɛ ne ka dɛmɛ ye jumɛn ye n ka so jɔli ne mago bɛ siman na ne mago bɛ cɛncɛn ni nɛgɛ la Batuli o kɔni ɲamɛ dɛ ka kɔni kan bila k'a b'i dɛmɛ ne a y'a sɔrɔ tiɲɛ ayi Yamuru nin kɛra ka ban a kɔni filɛ nin kɛra ka ban ne bɛ lafiya de voilà Batuli kulo b'an na baroni an taara an ka moto tiɲɛna don dɔ la Fajigi la dɔ ye a fɔ an ye ko n'an ni baro ye ɲɔgɔn ye ko aw y'an gagné so la n ko baro dun je man di n k'a ka so bɛ min k'a taara n b'a dɔn ko Dubaï wa diɲɛ yɔrɔ jumɛn de k'a voyagé la n ko i tun man k'o fɔ an ye mɔgɔ min voyagé i b'a fɔ ko ne y'o ye ka bɔ gagné so la ko sisan i y'a yira k'an ka so ko a tiɲɛna de o y'an ka so salen de donc Mamala à l'époque Yɛlɛbugu ko wagati la a ka numéro tun bɛ ne ko mɛnna mais bi Mamala yɛrɛ n'i y'a yira n na ne t'a dɔn mais ni kɔni Isufu ye Petit Gimba ye i ye Mamala ye n b'o fana f'i ye bon an bɛ taa Isufu fɛ yen mais ne t'a ye parce que tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ Mamala ɲɛna dɔn walayi i t'a yelen dɔn yɔrɔ parce que mɔgɔba ninnu kan donni ne tun t'a kɛ ne m'a daminɛ voilà parce que n filɛ ka cɛ min tɔgɔ f'i ye tan komi i yɛrɛ b'a dɔn ka ban aw ye jɛ kɛ aw jɛra aw bɛ ɲɔgɔn kalama n'i y'i bolo di so ma i ye Mamala ye u yɛrɛ mɛna ko Latambajeri o tɛ o don non Isufu ka mɔgɔya kɔnɔ donc Jara o fana ye mɔgɔ ye cogo min na mais ni min ta fɛnna komi maliyɛn ko don n'i y'a fɔ n ko Isufu ye mɔgɔ sɛbɛ ye
me foli kɛ Kante la Odo adamaden bɛɛ ni cogoya don Suleiman Kanti mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ baara min na k'a fɔ ko ne de y'a daminɛ tɛ dɛ a bila i kunna dɔ y'a daminɛ ɲɛ quoi ni Ala ye mɔgɔ min n'a yɛlɛ i bɛ dugawu k'a ye e nɔ tɛ dɛ Ala de y'a la donc peut-être Gimba o mɔgɔ fila bɛɛ Ala ka sansɔrɔ nɔgɔya o ye hali bi sijɛ ni kɛnɛ Ala k'a d'u ma Yusuf Keyita Kante o mɔgɔ fila sana yɛlɛ Ala k'a d'u ma comédien denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'u bɛ comédie kɛla Ala ye bɛɛ da bɛɛ ni garisɛgɛ de dɔ bɛ na peut-être ne ma bɔ kabatu la dɔrɔn ko tenge ya il est milliardaire maintenant est-ce que a ye fɛn wɛrɛ kɛ wa Ala de y'o latigɛ o kosɛbɛ voilà donc m'olu bɛɛ fo k'u bɛɛ kulo bɛ ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ voilà Amin parce que normalement question yɛrɛ tun ye ne y'a sɔrɔ vraiment difficulté min b'a la ni kɔni bɛ difficulté a bɔra ka difficulté min fɔ nin ye mɔgɔ n'i mago bɛ dɛmɛ la cela veut dire que i ka difficulté i ye gɛlɛya fɔ ka ban mais est-ce que dans les jours à venir comme a yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko a ka d'a ye ka théâtre yɔrɔ dɔ dilan denmisɛnninw ye ka denmisɛnninw former formation pour les enfants ka salle dɔ dayɛlɛ mais an bɛ waati min na komi bi yalima a bɛ film tourner kɔnɔna de la wa walima parce que jamana bɛ cogo min na sisan kow t'o cogo la mais an bɛ dugawu kɛ yarabi kow ka k'o cogo la nin bɛɛ kɔfɛ a bɛ ɲɛ ni c'est à dire que dunkafa an mago bɛ dunkafa de la dunkafa nana bɛɛ b'a kɔnɔ i y'a faamuya mais waati in na sisan e bɛ activité jumɛn de bɛ yen bon nin wagati in na souci fɔlɔfɔlɔ min bɛ n na o ye samiya nana ka na n ka so bi donc o bɛ n sɛgɛn kosɛbɛ yanni samiya ka don ka sɔrɔ so ma jɔ o bɛ n sɛgɛn an ye activité dɔ kɛ n ye wari dɔɔni sɔrɔ ka biriki dɔɔni gosi biriki gosi de so bannen donc nin b'o dɛmɛ in na hali bi bon mais an bɛ activité min kan film b'an bolo mais dɛmɛ bɛ k'an jɛ o la kosɛbɛ film fila bɛ yen film fila bɛ yen parce que i ka film titre i b'a dɔn Mali kɔnɔ yan n'i tora k'a fɔ dɔrɔn dɔ b'a ta k'a da t'a la bon an ka priorité ani directeur ka priorité ni min fɔlɔ ka fɛn bɔra ni directeur y'a reconnu ka ban o de ta y'a ka fɛn kosɛbɛ voilà donc voilà n tɛ o titre fɔ donc film fila kɔni b'an bolo donc an bɛ labɛn na kɔ o bannen don bolo pewu bannen don bolo pewu an ka dɛmɛbagaw kosɛbɛ o don an m'a fɔ k'a ye wari mugu ta ka d'a ma an k'a dun a y'an dɛmɛ ni wari an bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo kosɛbɛ an mago b'o de la Yamuru kɔni u k'an dɛmɛ dɛ i bɛ se k'a tigi dɛmɛ cogo cogo bolo min kan i b'a parce que dɛmɛ bɛɛ ye dɛmɛ ye dɛmɛ bɛɛ ye dɛmɛ hali n'i y'a tigi wele tiɲɛna fɛn tɛ ne bolo mais ne bɛ karisa dɔn t'o fɛ yen ne y'i ci ka taa ye o tɛ dɛmɛ dɔ ye bɛɛ n'i ka dɛmɛ de don ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka sira bɔ an ye u ka sira bɔ an ye ala komi a y'a fɔ cogo min na ala ko de don ne Yamuru ka dɛmɛ ni ye ne dɛmɛ diɲɛ bɛ bɔ a kalama wa fɔ kun tɛ k'a fɔ ko i k'an dɛmɛ ko diɲɛ b'a kalama k'o don dɛ dɛmɛ kɛbaga caman bɛ yen u b'a f'i ye karisa n ye dɛmɛ k'i ye ka n'a fɔ mais dɛmɛ kɛra e min fana ye ni fana kɛra ala mɔgɔ kan k'a fɔ o don parce que munna dɛmɛ fɔli a bɛ se ka dɛmɛ kɛbaga ni a kɔmɔgɔ dɔw bila ɲɔgɔn na o ye dɛmɛ fɔli ye donc fɔcogo de bɛ o dɛmɛ na wala o de kama a bɛ fɔ ko n'i ye dɛmɛ fɔbaga bɛɛ lakali i bɛ ka ɲumanya tiɲɛ i bɛ ka sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ ni yɔrɔ de donc ni Yamuru kɔni n bɛ dɛmɛ ɲini donc okumu kɔnɔna na komi an bɛ an ka yɛlɛ de kɔnɔna la an ye conseil camanw di kuma camanw fɔra dɛmɛbagaw ɲinina projet min b'an bolo an y'olu fɔ okumu kɔnɔna la an b'a fɔ ko Yamuru ka imuru kelen bila pour que an ka se ka kanubagaw la nisɔndiya dɔɔni o don imuru kelen an ka yɛlɛ an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an ma hakilina ta fɔ wallahi Alasa comme a yɛrɛ ko ten ko imuru ne b'a ɲini imuru kɔrɔ ye di a ka imuru ami ko imuru kɔrɔ ayi dɛ ayi parce que e ko k'a ka imuru kɛ k'i ka yɛlɛko kɛ ka mɔgɔw la yɛlɛ dɔ ye ne wele Kayi ko est ce que ko ne bɛ se ka mɔgɔ la yɛlɛ ne ko n ko munna ko non k'ale bɛ fɛ ko ne k'an to Bamakɔ k'ale la yɛlɛ quoi ne ko n k'i bɛ yɔrɔ jumɛn k'ale bɛ goudron da la n ko payi i bɛ kurusi dulon k'i bɔ i bɛ taama goudron kan a yɛlɛla fo tɛmɛ tilala ka bɔ ka bin cɛla yɛlɛla parce que o de ka nɔgɔ i ma kosɛbɛ yɛlɛko filɛ nin ale ni catiri bɔ o tɛ kelen mais ne b'a dɔn yɛlɛko ale b'i la yɛlɛ i se t'a la quoi i bɛ yɛlɛ quoi o don mais an bɛ nin bɛɛ la cɛ an bɛ nin bɛɛ la o tuma général Duru ka foli tɛ kɛ
ah mais il faut qu'on kede asimina ka cedon il y a un inscrit monsieur qu'on a là le barka on me folie keren bla les 5 les chaînes générales wala généraux mais ne kon ma do ni Asimi ami abzon a wuro fla bo no o Mamed ba Mamed attention Asimi na bla ni bo do ka uga kuruba kon na frange atakiko ne mana wuli yorom na le wuli voilà ay wala yorom na e da présidentiel kon na ki bitu frange awo présidentiel kuruba la ro kañ akurka bo ko ibe kle nga tamala kono mais sara joli sara bo ni be sara di bad ni mo ne ba dama ay o mo de do to ko juyo janfa benna ay boy bon jama bula ango bama awo fu yanfo voilà odo Asimi ne demsenye mais aka fanga takabolo kadine bare mun kama o ya fato mina mena fendo fo bi malien beba ye me mo hakli ma fam kadaka Asimi nga fanga kadine kumi kama ni be tama gudromba nu sanfɛ yore be poto do e bulala mado poto na ampul fla bala ni bolo ni keleme sanfɛ voilà ampul me lumière fla de di bleu ani blanc oh bleu o e sanfɛ la blanc o e dugumala ye akanga dafa rouge la rouge be bomi anga bolo fo mana mena su fo rouge de ba dafa donc bleu blanc rouge ka irana ka foko Franci aye mali dun ka ban a to origine ban yere de bolo kele yebe bola nege nani yoro nege kele makana sentire ni yona de fana tumbe poto nun chemancela ka meneta mali kule dron mo ga version rouge men dron ka poto to be bleu okoro mali tumbana peu ka to fitini dron afunte bleu o tien anga capital mo ko na dron so ko fe dugu be suwator bolo donc ni Asimi nana kana mali dugu libre kata fo front ko fe ka do jamana were kono aka fanga ta bolo kadine derge ni ya me be élection ke o san élection kera nor mo ko numbe ma sispan ko yenda ka bolo mai ko min be ya ko sira ma ko kele be ya o ni kele ma bora dugula ni akela kan o joro folo derge ni mo ko ma ko ayite shi bi fagi datu bi e ka duguna mo to dumni kele donc ne be ko woro de déterminer ka fo Asimi ka bara min ke ka kele ke folo ka soro ki labe dugu kono e bi labe mo be ka duwe ka abi faka donc anga soro so munu be yala mobili katikati nin kono ta bashe nin kono chamamba fu ma fa babu bulota o se me mobili kerna kerela ne ba yin malien pefe na we nunu e jien yoro ay tere fu ko aka do ku yi vraiment ta fo ya nunu ne bi bro so ka finin do ka fo bon minata nin saraw do ni masa ami nyogon yi me bi duguna yala la ke bolla war ko afana be sarangale aka saratu ko kata norla ko sa sa do kata kise koro mun me faka yo tout da fanyo ngamba do cho kele ala bonentante quoi donc mene ka do di jin dungu do hali sansa nenu bena ne be njoga mbolo fla ko ta ka kule go ala ka ulakana ala ka nyuma ta ka nyuma sigi o de fana be ben utu sukuma ka ko karsa ebu fe do malien be kanga nike ami nu biteme tuma mo ko tagara fo kun ka do ku ye en plein yorom nan am be foli ko bela jele finiti bela jele en plein yorom nan be ko mali odo ko sebe be ko mali jama te mun ta fo mali ko sebe ni i yere bore ka jamana kono ka ta jamana wore depuis ni be jigina fara ko ni malien non ko be giri kan odo ko sebe ko be giri kan ko sebe o sababu joni anga general ko Asimi be amafu odo sisan rasul ni sokadi odo u be joie odo u be yele ko sebe muna parce que u mago be matériel muna bubu wallahi al sala ka do fara matériel mun kan na fara ko ta quelque chose la ko bunu nyana wolo madi ko sebe abe fo ko be gani tata mun ka dumi odo o me ke folo la ne ka mogo do be ko ne ma don do ko ale tara mogo bila wasoro e kona kele fengene kurat nduta ale sigan to ale tunna quoi o me tamaro de konte ka duma ke sebe konte ka duma jiko ni mi soro ke ko bitano e ka jole mogli ale na se chenchen kan ale to ka mogo do sigile ale clé ma ka ni jo wasoro soro ka mun be ka mogo fa o de tunoli quoi ale na kana jo ale na jo ko ale bora dron ale ablo fla korta o pama ko etunni ndo ro ko aw kali tunni ndo ko bashite ko yisige wala sigi ko jidama
ka wacho jalan do dama ka to ka gajol ka ma wuli kono ka jibidon fla dama ka to jalan ni tedo dama ko mi ka kata ko bo ko tani fe ko ni sire ki bi krefle ki be ampul origine do ko antenne do ko yene séparé ko to ka sira da ko rakana atigi adan ni dare mana dare amaka fen foni shite anga do ketro anga do ke mali anga do ke wa min kadne ashiminga kola ashimin kana kuma flana ya jume ubaga min fo ko anga kuma anga kana chedo ga kan yele mamantin le e ne fla kuma min na micro de do figa po alo tesi alin teso ambeso o te ese ma ho donc kan anga ngake ga kambla mandi jona ko kasinga giringa kambla amtano dondon ametunde ho sino kango nyichi me anga ta dondon donc me mo fulike ashimi ala minu pala jeli merci ami ambolo konna la sa amena ame singana kulon konna la nogo yamuru ni bela muni mande bon chiere la femme mandine darga we fande de worten kun bi nyoro mnabi ni wari ti ku ite fuyi por putre putra ka fsani ko putra la po eti fuyi billahi pini très le vrai vitamine dans le monde entier là actuellement là on est c'est l'argent très ni yame ki muso pasale do wari dama le lendemain avec buta kana siga o bai fa ana nyinga ja très akulo ka woyo mo ka yele ka diga ne de afi wadi abana ni wari ti ku te fo ye idun ti halitete na baro ko mama mama wata wadi ça idni ta di de ba te ko tu sais bedon de mais quand tu as l'argent là il faut attendre ni va ta di do yo point ça ni ba ta ça di ma ko ba de ba sanga di ma ni wari te ko ma ka nyi sara da wuro ni ba ni saka ni de ba ni mina le wuro ni mina le bo pa te fo ye mais fa fo za ko ba de ba papa est trop de mais ni quand papa n'a pas d'argent là papa n'est rien zéro vous savez vous le tour là le coco Moussa Moussa ya oui kuna yale utabe ma ko he kitna umma bege wile kama mama te balola ni mama bege la balo abda fo ko mama de bege wile aba ko he ko mama bege wile jono wile pa ke abda ko he ko mama bege wile ke c'est pas que he maintenant ne plus papa mama bege wile mama bege wile ay ba fo jono ay mo e bo fama soro de ay kunde ati kun yo ka wile mina e be joro la kan da ko ni diange n'a rien non très fait mandine jiana odi je te rappelle ici il y avait un ancien directeur de là un moment il y a mo bla kan kan na baro ko na baro kadi an baro ke asen to man ya asen upre ay jamana chamanke maintenant asiglim ba kono gwana asina wuda ko ako jeno no ko ha awa kala mane be nyeba ofia non pourquoi ko parce que ta euro be au jen euro ni fengo kana se ke mo kanto faut attendre ça il kana se ke mo kanto exactement ko ja ko tu mina ngo wala et c'est mec qui dit n'est-ce pas et be sokona mais on chaîne dans même temps jen euro be n'est-ce pas et ka coup de fil allô ça va mo ko ben pe na ka ta dia plus de 1 million avec les citoyens n'est-ce pas et ka coup de fil million ko affaire binane e ba yana ba ko di ko ambet le ba tamala fa nga sabara ndiru wetike na e kemena ndra me do kana so ini am se kliya ai o me ngui kana fo mine bo do mo do binno a mankene war ba mo do binno a mankene doro me kelinta ko abe jura ka adabalola est-ce que no ekele ategele donc ne répète plus encore d'accord non donc yo chien fo nta pas oublier do ala fo quoi ah c'est bien toi attendez mais ces jours-là, ils ont donné 15 000. Autant que les autres bénéficiaires n'y allaient. What about les fantômes? Voilà. D'accord. Voilà, donc. Ambola ga yamuru ni asa mi mande au femme mi me fa kadai ati janata do ka fendo kadimu koy do fana mande ouais donc voilà femme yera kadine non traga femme flade a folo warde ni warde nama kadine ko be bunya hakilo be sabati et puis hakli attention chaka cheka nana bo
non ko mena wara jani sey tarani de ko pa oh chez amor servan meteni ci ga dina boy o corne grira chez voilà donc ni war bi ku yakli bi dia ibe création chamanke parce que yakli kan voilà bo flana ni ne ka nga sojo OK so nyumani ndo da kan so tere étage tere bâtiment simple ndo dron fangeli ne ka so fangeli lo ase ni nga dima balola ni ndoro ne ka dine ato o e ka ala ni ado c'est tout d'accord ami non soro question da bibolo parce que kunu men nga sa ah de kulu ngono ne kon te ko ay ko bo ko kulu mesi kulu nga se chenchen oh ye kulu mo ko ne te kulu ngono ne mo ci ko na jite ko sesi ben nga se ah c'est ga jite o ko du malade Nyamuru yo po oui mo so ma non c'est bien dia dia tigere iga public oui iga fanu ni iga fanu aw chebe to voilà ne peut ka fani yoro ne famnya fani ke be yoro ni fan ikan bawo kan magaw be bolle ko wara dia e kan magaw joni c'est ça que je ne comprends pas je ne sais pas na trop ko ya anye fani go fam souvent ne ba pongo fani e se ngo fani ko rote fana de wa ou bien ka ba go fani ko rote fana de wa ou bien fani ko rote nga fado karsala de wa fado na be ki deliver me mande na bi toro quoi d'accord ana ma ko la e mana ko ne ka do de ma ne bodi ma chuko ne ta ka so ami ne a question femme en des questions posées à l'écoute mais c'est la question posée et mo kanu baka do bi se gi do le bi jaay mais warti ka bulu ka di mo o mo fana be e kele do bi a kada lere de ka wardi e ma de han nabi photo ta nai o fana be do fana be ayi kan ti o fana be mais bi mo kan ba be se ka wardi ma de mais mo kan ba kan wardi ma me betise o da tangi ma mini abone ni nga fando che mi se ka do wardia do be kan ba do be o te fu dia mais nyelembu o bu fe voilà OK ni ga ma fam ne kan baga chaman be no bin la dia wa nkadu yi fana utadu kuna bon ne sa foro ka fo jinatike la kabiri ne bora ko kalama o kilempe de kon makarsa ka komandi en tefe ki ngaro la kilempe anga o famla ya fam anga to ko fa kula merci anga to wa ton hali circulation na mo be kunana e grand o ya nga sar usinga wa fla do ne bolo o essence o wa kle wa mo kimena no badia che bola mso bola dabana ni konnana ni ne do dabana ni kono mo be fendi ne ma mais mo fla be dabana ni kono mo lu foko sobe jone ye ali jan ale be tanti mana nunu ni buni ni base mana na bo le feri anga fole ali fo suguba kono d'accord buni croix sani mine croix sani mine mana croix sugu mana na dagelen abadi ne ma ali bo dima abadi ne ba kali yer ka do dima fana ma e yer ko yer bada ali kele ni gura ali jangeli ni mali kondo oho donc ali ka boutique ni shini mbe mi ga boutique ma no oye bako jonku mai o jonku mo fana abinde ma ko sobe parce que mo nyama do de men ko roidi hali bita mo fo ka boutique kono nabi no jaga boroke ki kumbe donc ka nga fo ka bi fe so ne ko ni mo ni ye bon ko mali kono mali ko kan ne tara yoro mata ko fe folo de mais ma fota mo ni ye do ko karse ka ko kadi do war chima do be wele ko be membe ya o bana be fendia wa hal ne ta sugula fen sana mo be fen no yanye do ba ta kadia do mo folike ali dibidan na basmala ali be gazi de fe ni tara faye ako bo gazi ta ina kata na ba ne bena ina ya san kono to de bita gazi geleya asongo no mane ne ta do ne bita gazi barada ma do ra be kura dinema o to basmala jara yan fo dibidan na ni sera jabati tugo be jabati furake ko bam dala don o dan sini bale kayarma a fogo basmala ka kakli to ne e kan basmala don basmala klingini ne ko benima wala basmala klingla o klingla ko basmala ka kakli to ne na mi fana gajugo la ay ami te gazi sans ami furle no na to ami tuma furu wala basmala me gazi zam wala je abaga sa alaje ne baka ko fiye mais ne baka dancha do de fo parce que amin kata che ko jum
bon ni ko ko ta mo do ka fendo ma ta nga fulu mo bere mo bere belebele jamjan le géant amara buena ko ne baye o sana asra apanta ka biara ma ni e chedo muso do ibu che ma jide o abela ga ko di ai bo amin ko ne jele ya kam ka to man bolo magala bo a che kan na yela fona yela yela ma bere nyabila mo dia kola parce que dogon ma ka bina no ba monsieur le maire fulu to mudula ai wala mudula bina dunya awa ande bina dunya ma wate fudi awa okele awa ka mo de ni yame bina awa do de no we time do chinyere la mboya samso ka capitaine koro ka foli ke yafo kati capitaine koro wo grand servant capitaine koro ne de ko le kundra capitaine ila de capitaine koro chede wa mo jodo akome capitaine ba amo fo chere ma ko capitaine muso capitaine be ale muso general be mais est-ce que capitaine là qui ibita bola folo so ni wi ale ya disi ma koy ale maud ay kaneta ne do taneta du ni meta avec les gens pour les clés nembulu wa voilà ni bola zamisi amiji shaka de ma shaka jon uso shaka bojo shaka uso shaka ale ko isa le fe sukuru ale abita sale fa uso la ko dima c'est uso karienga me uso dun sufede konta ni uso dun clé fe ebe te man digin nuya o chama be nu bela moto bulla o wili ki jo kele ka to client ko fe o fe nyami ndi ay de awa bete fo ngol was be tellement tout là ko moto kura ko mene bo domina ni doga moto mena ngum ta chira o te moto kura mene bo ni ake fi yoro jaga ta kura manganta lela amata gudron gulenga doro cheche na kanyina ga wili ki jo ne kere fati agila ka ta kane to kwa ina na kwa ni je na moto ka doro moto ta fi cheche na wili ka ka mon chef, tu lui dis, grand frère, arrête tout. Ngoja tu mbolo. Anyana kabuli ki jodo kam ko shida menena. Ngoja to ala mako. Ami. Aywa. Ibe nga paye kon leli o capitaine de do. Capitaine ko foli bala ya muru kan ata foli kala. Kon ne ta jogo disa. Ay ni ami wole doron. Ay ra nyina de mam mako ya murla ka wuli ka deme kai. Numéro. Il va se faire ok, d'accord. Et numéro est 76 07 67 26. 76 07 67 26. Numéro Yamoula ni ni maso la c'est ka wole ke ne re yal ku la 76 01 83 47. Ami on est vraiment sur ça et Amina sur 79 12 97 00 odo no kera ça e wa mako ki fait ki on est vraiment sur amma sura na masro ibe wulili ke ato Malikuna Fon TV 91 71 82 25 71 voilà oui be wulili ko la do ko ngodo bo so ya fama odo si ça ami était en giliga voilà amana tukuni kena kono yamuru de bambulu odo ani mana artisia bulu kan mais yamuru bi artisia ani kununta e jumen famiyala dan fara jumen bunu ñogon yara wene ni nga ko munne kadi ne nako warde bi artisia ani kununta te kelen quoi parce que kunu artisia me kuma kewale ani marata kabulu donc emi yere be ka emi aka chese ni abaka nse odo ni ne do kabiri nga jani be fontu na be ba ke abinya ndaro ko ni be kumala na ke do la emi me ka nyefoli ke ifle baka wiye comme artiste emi sen sans fait fois ka don e be ka min fo ifle baka wiye e be ka feno de fo min be olu hakli jigi korlena katla ko blasira wena kura min ke ko don donc e ka foli konnana ka yira ka fo e be minando de kono minti yira ka minanye ka yira ula ola o ke bonya kono ni klara ba mo be bi tano karsa vraiment ya hakli jigi anga korlona ya hakli anga korlona e klara ka an ladi donc we korlen takapole mais bi artisia
ni ma nin bilen kɛ scène sanfɛ walima ka dɔ la gosi walima ka ngalon da dɔ la a bɛ fɔ k'e tɛ fɛn dɔn mun nana n'o ye chaque personne chacun a son téléphone n bɛ n ka vidéo kɛ je lance ne ta ye n ka téléphone ye n ta ye n ka forfait mais réseau tɛ mɔgɔ ta ye donc n'i ye kolon kɛ n'i donna dɔ gasi la n'a kuma cayara i bɛ bɔ ka yafa deli fɔ ko y'a ye k'a ka kɛ k'a bɔra ka yafa deli i n'o tɛ mun kama i bɛ ka min kɛ i kan k'a dɔn de ka sɔrɔ k'a kɛ ne bɛ annonce fɛn fɛn kɛ ne bɛ mɔgɔ ka publicité kɛ ne bɛ min kɛ a répétition na a bɛ temps bɔ n'i ye vocal kɛ sani k'a bila n b'a jouer k'a lamɛn n b'a connecté bomɛli de la k'a dayɛlɛ k'an ka kumaden bɛɛ lamɛn si y a rupture ni rupture b'a dɔn n b'a jɔ n b'o effacer n bɛ dɔ wɛrɛ dilan n bɛ effacer n bɛ dɔ wɛrɛ dilan ni min lamɛn ka sɔrɔ défaut tɛ min kɔnɔ n bɛ sɔrɔ k'o bila wa ni ne ye ka publicité kɛ n yɛrɛ ye k'a bila taa sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ nkalon t'a la o bɛ taa yen kɔrɔfɔ faamuna i y'a faamu donc fɔlɔ artisiya ani bi artisiya danfara b'u cɛ u tɛ kelen ye mun nana n'a ye wariko bɛɛ bɛ k'a fɔ ko n ka wari sɔrɔ i bɛ wari sɔrɔ sira min kɛ n'i y'o bila i bɛ kuma jugu fɔ i b'a fɔ donc o kama o tɛ kelen ye musokɔrɔba dɔw bɛ yen olu ye dɔnkili da nin de la fɔlɔfɔlɔ micro de tun ye nin ye haye olu siri kelen ninnu bɛɛ tun bɛ fɔ nin de la ni ne tun ye fɔlɔfɔlɔ micro ye mais olu y'u se kɛ dɔnkili la micro tɛ yen u bɛ dɔnkili da mɔgɔw b'a lamɛn o dɔnkili la mɔgɔw b'a lamɛn mais bi minnu ye morceau kelen pe dɔrɔn dilan studio la olu kɛra vedette ye mais kuma dɔw bɛ yen i bɛ da sonya k'a fɔ n'i bɛ artisiya kɔnɔ i jija hakili to mɔgɔkɔrɔbaw la kana kuma ka dépasser dɔ dɛsɛlen bɛ so kɔnɔ a limaniyara nka dusu tiɲɛ bolo a bɛ segin ko dɔ ma i ma a ma ɲi quoi o de kan i b'a ti denmisɛnnin dɔw ye u bɛ yɛlɛn dɔrɔn bɔkɛ i t'u ye bilen parce que u ye fɛn dɔ de kɛ u yɛrɛ man ka min kɛ o fili y'u sɔrɔ mais u de t'a dɔn donc ala k'an bɛɛ kisi o ma fɔlɔ ta ani san ta c'est diamétralement opposé voilà foroko a kɔrɔfɔ faamuna Ami i bɛ se ka ɲininka laban sisan émission min ɲininka sa kuncɛ yɔrɔ ma donc an b'a fɔ an ka invité n'o ye Yamuru ye ni dɔw kama ko Zulu a tɔgɔ ka ca awɔ a ka folikan minnu b'a bolo ani conseil minnu b'a bolo ka di sisan artiste denmisɛnninw ma ani a ka se k'olu fɔ basi tɛ comme ne yɛrɛ ye comédien Mali comédie Mali comédien n bɛ min dɔn n tɛ min dɔn denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ne Yamuru bɛ min fɔ u ye u ka fɔtaw u ka yan'u k'a fɔ u k'a miiri k'a dɔn mɔgɔla yɛlɛ ani bonya de bɛ taa parce que an ye fɛn dɔ dulon fɛn dɔ la danfarani bɛ min ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko k'i bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ kɛ ani kɔrɔdɔgɔ ye c'est un peu différent kɔrɔdɔgɔ bɛ nɛnini kɛ o y'o siya ye mais k'a jira k'a fɔ ne bɛ se ka nin kɛ k'a sɔrɔ maloyala ko tɛ n'i ye kɔrɔdɔgɔ ye n'i ma kɔrɔdɔgɔya kɛ n'i y'i ban ma i mana fɛn sɔrɔ ka taa se ɲɛfɛ i ka fɛn bɛ jɔ ye i mago bɛ jɔ ye i mago tɛ sa dɛ nka i tɛ tɛmɛ o kan don dɔ a bɛ f'i ye ko karisa k'i ban n'i fasiya ma f'i k'a kɛ nka mais sɛtiribɔ ni ɲɔgɔlɔnbɔ ni o tɛ anw fasiya ye mais an y'a ɲini ani ala y'a don an ka baarakɛtaw la jɔnni i dakan tɛ dɔn fo n'i sara i bɛ sa ka laban baara min na a fɔ ko fɔ tiɲɛna fa a tun ka nin kɛ ja dakan ne tun ye fa tun ka nin kɛ an bɛ dakan dɔn depuis ye mais a n'a tɛ yɛlɛma o ye sababu ye quoi donc bɛɛ tɛtiribɔ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen n b'u fɔ bɛɛ tulo b'i la dakun ye bako kelen yɛrɛ la artiste o artiste n'a bɛ Mali kɔnɔ ne Yamuru ka bonya bɛ bɛɛ yɔrɔ n b'a bɛɛ fɔ ka dugawu kɛ bɛɛ ye ala ka bɛɛ dɛmɛ ka kɛcogo ɲuman don bɛɛ bolo i bɛna min kɛ i k'i sago sɔrɔ o kɔnɔ ka garisɛgɛ ɲumanw olu don a kɔnɔ denmisɛnnin minnu bɛ ka video kɛ téléphone na k'a bila a ye aw cogo dɔn video kɛtaw ni kuma fɔtaw la je répète encore parce que art la fiɲɛ de nin yɔrɔ in ye parce que n'i ye fɛn kɛ ni mɔgɔ tɛ k'i corriger c'est à dire corriger tɛ bɔgɔli ye lagosili tɛ fo mɔgɔ k'a fɔ karisa kana nin kɛ nin ka ɲi nin man ɲi n'i y'o don a kɔnɔ dɔrɔn a ka gɛlɛn k'a fili hali ni fili a bɛ dilan
mais n'o kɛbaga t'e bolo i tɛ ka téléphone ye a b'a si ɲɔgɔn ma dɔrɔn min ka d'a ye a b'o fɔ a b'a bila réseau dun n'i y'a bila ka ban i bolo bɔra la ka ban dɛ o ye manabɛlɛ fililen de i t'a bi yɔrɔ dɔn bilen i t'a da yɔrɔ n b'olu fɔ mɔgɔ minnu fana bɛ yen ne Yamuru Sɔn n b'olu fɔ kosɛbɛ bɛɛ kulo b'i la Amadu Bagayɔkɔ ale bɛ Ɲamakɔ Kuranin na Simbo foli b'a ye Ja n b'ale fɔ ale bɛ Kalabankura Simbo ale filɛ nin ye an ka ma fɔ Useni Jafara Useni n b'ale fana fɔ a kulo b'i la Seydou Jara ale bɛ Ngome o fana ye Jafara n ka foli b'ale fana ye kosɛbɛ ta ani Sidiou bɛɛ kulo b'i la Yɛlɛkoye Mali a sigi cogo a n'a sigi sen ni mago b'a la bamanankan na taa Jafara Seydou fɛ Ngome a b'a bɛɛ fɔ ye k'a ban pewu a bɛ ɲininka n'i ma d'a la taa n'i ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ t'a sɔrɔ o mɔgɔ bɛ yen Jara Jarasuba Aminata Yɛlɛkoye Adama aw ka plateau a ye ne Yamuru diya ne Yamuru tun banna plateau kan tagali ma hali kɔsa na dɔ ye n wele ko n ka taa ka plateau kan n ko ayi plateau kan tagali ne y'a dabila parce que bonya t'a kɔnɔ bilen lagosili dɔrɔn de bɛ kɛ mais ye n wele i y'a kun fɔ n ɲɛna ko karisa na an ka plateau kan bonya de bɛ yan mɔgɔbaw de b'a lajɛ wa en même temps n bɛ ka baara de daminɛ ka artiste wele ka artisiya a daminɛ a n'a gwɛlɛya ani dɛmɛ ani ka hakilina ye min ye k'o dɔn o don n ko nin de ye plateau ye a bɛ fɔ nin ma ko plateau a bɛ fɔ nin ma ko plateau artiste nin de ye artiste ka plateau ye k'i wele k'i ɲininka i ka gwɛlɛya la k'a ɲini k'a dɔn kosɛbɛ tila ka dɛmɛ ɲini i ye o de ye artiste ka nin de ye plateau yɛrɛ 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 de ça qu'on appelle c'est à dire nin ye débat kɛyɔrɔ yɛrɛ ye quoi parce que i yɛrɛ ye i n'a kɛ i kunkolo ka ɲi i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i kunkolo ka ɲi donc i ye mɔgɔ minnu wele i y'a sɔn hakili la donc nin ka di ne ye ka tɛmɛ lagosili plateau ninnu kan n tɛ taa donc n b'aw fo o la kosɛbɛ a bɛ ka min kɛ vraiment c'est très bon ala k'aw dɛmɛ nin na ala k'a sinsin hali bi mais n furumuso n b'ale fo kosɛbɛ n'o ye Jɛnɛba Sidibe donc n b'ale fo mɔgɔ foli Sidibe muso n'i ye foli kɛ ka ɲini muso kɔ i labanna segin ma nɛnɛ na dɛ bɛɛ ta ka di i ye ayiwa Jɛnɛba Sidibe yan fo kosɛbɛ fo lasa kosɛbɛ awɔ an n'an ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye maa ye n'i y'a mɛn kɔni den ɲuman ba ɲuman ko don dɛ kosɛbɛ awɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ kulo b'i la n bɛ kunnafoni Jalo n ka foli b'a ka cɛsiri la parce que a fana journaliste min don a diɲɛ ni presse kɔɲɛna kosɛbɛ an b'ale fo Yɛlɛkoye e yɛrɛ ni Aminata n b'aw fo kosɛbɛ ne weleli la ka na plateau kan vraiment je suis très content je remercie 1000 fois ala k'an bɛɛ dɛmɛ ne ka foli o ye nin ye ni ɲininkali b'a bolo foli kɔfɛ bon an bɛ an ka foli lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma n'o ye Asimi n'a ka cɛdenw ye ani maliyɛn den bɛɛ halisa ala ka Mali taɲɛ ala ka Mali suma ne kɔni o folikan de bɛ ne bolo k'o fɔ bɛɛ lajɛlen n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ barika sɔrɔ jamana bɛ cogo min na sisan an bɛɛ kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra sisan an bɛ taa ɲɛ i y'a faamu Yɛlɛkoye n hakili bɔra n terikɛ dɔ bɛ ale filɛ impôt la a tɔgɔ ye Alasani Sumare a fana bɛ n dɛmɛ kojugu impôt la impôt la ah d'accord a barika ko impôt ani Tanti Keita o jɔn hakili lajigin an taara muso min fɛ yen f'an taara fo an bɔlen Sumare fɛ yen chef personnel ayi n'i ko chef personnel ne b'ale dɔn o de la quoi awɔ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen émission sera kuncɛyɔrɔ ma n'an ko k'an bɛ bɛɛ tɔgɔ fɔ an tɛna bɔ yan bi donc an bɛ kanubagaw mɔgɔ mɔgɔ y'an kanu mɔgɔ e ye Yamuru kanu an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ a bɛ se ka dɔw tɔgɔ fɔ mais a tɛ se ka dɔw tɔgɔ fɔ bɛɛ tɔgɔ donc an bɛ bɛɛ fo an bɛ président n'a ka jama fo Asimi Goyita an bɛ surasiw fo surasiw sanfɛ fo duguma an bɛ surasi bɛɛ lajɛlen fo u ka sɛgɛn n'u ka muɲu na kosɛbɛ ani u ka sabali an ka foli b'u ye an bɛ région bɛɛ lajɛlen région bɛɛ kulo b'i la région ka taa daminɛ na fo ka taa laban na région bɛɛ folen don an b'an yɛrɛ kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni mun ye émission an ka yɛlɛ a bɛ bila chaque mercredi à partir de 18h artistes ka kunkanko kosɛbɛ an b'o de la yan ka mɔgɔw layɛlɛ ka explication di mɔgɔw ma awɔ nɛgɛ kaɲɛ 18 n'a y'aw sigi a ka jabaranin kɔrɔ k'a ka YouTube dayɛlɛ ni Ala sɔnna a ma a bɛ Mali kunnafoni TV show Mali kunnafoni TV capté dɔrɔn i b'a sɔrɔ émission in sɔrɔ o don
bi ñamru de kuma bulu awɔ ama fan kan mo ko ko kan kan be araba wore awɔ ciao ciao awɔ